Balima Anyokuma, très urgent et très grave. Balimao, Amboraka Dusukasi Kuma Bado de me. Ko anga sorasi baden de fagara cɛncɛn sanfɛla la Maliens Mali autorité mɔgɔw ma tout à ko jeune mɔgɔw Bina Jaraka mɔgɔw ani Front de Libération mɔgɔw olu de filɛ ka taa an ka sorasi minnu sara u mɛnna u su ma taa olu de filɛ ka taa an ka sorasiw su don ka tila k'a filmer ka yira diɲɛ bɛɛ la Maliens an fɛn fɛn filɛ Mali kɔnɔ bi anw de kɛlɛ kɛ ka IBK to fanga la anw de kungo an ka sorasiw bɛ sa u su tɛ na a vidéo filɛ de Kassim Traoré bɛ ka question poser Karim Keita kun ko pourquoi k'an ka sorasiw bɛ sa k'u su tɛ na an y'o kɛlɛ kɛ Maliens an ka sorasiw salen mun yɛrɛ mɔnɛ ne segu tunkara sɔrɔ an ka sorasi caman de sara u dɛsɛlen bɛ ka taga sorasiw su ta u bɛ ka taa nkalon fana tigɛ tuguni ka taga état-major page sanfɛla la Mali armée ka page sanfɛ ka taa fɔ ko foyi ma kɛ ko Mali armée a rentré la c'est-à-dire ni sara a tɛ fɔ dɛ k'i sara dɛ i su fana tɛ ye c'est-à-dire que hommage tɛ k'i ye k'a fɔ ko an ka hommage rendu o tɛ k'i ye u tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ foyi kalama Mali an ka sorasiw su ne kɛn t'a vidéo kɛ ne yira mais ne y'a vidéo ye Maliens wallahi an ka sorasi camanba de salen bɛ u bɛ cɛncɛn sanfɛla la Assimi Goïta dɛsɛlen bɛ ka tout ta an ye IBK kɛlɛ ko c'est-à-dire mɔnɛ bɛ nin kan faga bi quoi ne bɛna preuve de yira dɛ Ibou Sy o kasi a fɛn fɛn filɛ transition kɔnɔ an bɛɛ kun bɛ IBK fɛngɛ la a vidéo kɔrɔ bɛɛ filɛ nin ye Maliens hɔrɔnya ye kelen de ye an ye IBK kɛlɛ fɛn min na o de bɛ ka kɛ bi an kun bɛ IBK kɛlɛ k'an ka yɔrɔw bɛ jeni ko sorasiw su tɛ ye mais bi ta ka jugu n'o ye aw ni an ka jɛ an ka nin vidéo lajɛ ne Seku Tunkarata tɛ ko montage kuma ou bien fɛn dɛ aw ni an ka jɛ an ka nin kuma lamɛn voilà an b'o fana kɛ dɛ o fana ka fɔ ka bila an tɛ ɲinɛ an ka mɔgɔ si kɔ Mali tɛ ɲinɛ an ka kɛlɛkɛden si kɔ Burkina Faso nana e m'a ye président ye troisième président ye deuil national décrété yan a bɛ deuil national décrété mun na parce que an ka mɔgɔw fatura o bɛɛ ye an ka miiriw la an ka se ka dubabu ta u ye an ka se ka seli u ye mais o su don yɔrɔ tɛ se ka sɔrɔ wa i n'a fɔ jamana tɔw bɛ t'u ta kɛ cogo min na mɔgɔw ta tɛ kɛ ten a bɛ dépend an ka su yɛrɛ de tɛna minɛ a bɛ dépend tuma min na tɛ Kassim Traoré bɛ k'a fɔ ko mun na an ka sorasiw su tɛ da o kɛra ka IBK to fanga la dɛ a y'a kumakan mɛn dɛ ko an ka sorasiw de bɛ sa an kun bɛ IBK kɛlɛ o de la pourquoi an ka sorasiw bɛ sa u su tɛ na anw de wulila ka sorasiw nɔfɛ kɛlɛ kɛ Kassim Traoré a y'a kumakan mɛn dɛ Ibou Sy fana sigilen filɛ Karim Keita kɛrɛfɛ u bɛɛ bɛ ka ɲininkali kɛ ko mun na k'an ka sorasiw de bɛ faga a bɛɛ kelen bɛ k'u gueule fermée bi u si tɛ ka kuma bi non hɔrɔnya banna Mali kɔnɔ bilahi talahi u ye hɔrɔnden bɛɛ kɛlɛ mɔgɔlankolon de bɛ ka kuma mɔgɔ ɲumanw place la bi Ibou Sy sigilen filɛ nin Karim Keita sigilen filɛ nin journaliste Kassim Traoré u bɛ ka Karim Keita bisi i b'a fɔ ko lemuru bɛ bisi cogo min ko pourquoi k'an ka sorasiw bɛ sa k'u su tɛ na bi terreur de bɛ ka taa an ka sorasiw su ta k'a don u sagona yɔrɔ la nin ye maloya ye dɛ u bɛ taa nkalon tigɛ ko an ka mɔgɔ ma sa ka sɔrɔ an ka mɔgɔ baden salen filɛ nin ne ye su ɲɛ bi ne kasira bi ala mɔnɛ donna Mali la anw ye IBK kɛlɛ ko avion cloué au sol Assimi Goïta nalen an ye avion joli sɔrɔ pourquoi an tɛ se ka taa an ka sorasiw su ta ka na n'u ye caman bɛ ka kule bi caman bɛ ka weleliw kɛ bi sorasi masa caman bɛ k'an yɛrɛ wele an denw tunna an t'a yɔrɔ dɔn sorasi caman kɛ ni sara u ma communiquer ka kan u ma foyi ka kan a ye jamana jumɛn ka sorasi bɛ sa ka taa fɔ irisiw ka sorasiw bɛ sa u bɛ hommage k'u ye Ukraine américains ka sorasiw bɛ sa u bɛ hommage k'u ye iraniens ka sorasiw bɛ sa u bɛ hommage k'u ye Mali sorasiw bɛ sa ninnu ka ko doctrine nkalontigɛ doctrine de bɛ ni sorasiw bolo a bɛna jɔn de bloquer n'an ye IBK kɛlɛ o de la an ye IBK kɛlɛ fɛn min na Karim Keita sigilen filɛ nin an ka kuma tɔ la mɔgɔ caman nana commission na k'u su n'a tɛmɛna hakɛ dɔ kan ni transport ma sɔrɔ corps tɛ état la bilen k'a fɔ k'i bɛna n'a ye donc tu es obligé ka fɛɛrɛ de sɔrɔ sur place ou bien à côté anw taara tɔn caman kan n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ ni an kɔni bɛ se n'an ka sɔrɔsiw fatura yen an bɛ taa an recueillir u kan ne yɛrɛ ni premier ministre taara Sobanda n taara Kona fana ka taa an recueillir an ka sɔrɔsi suw kan min important don c'est que jamanadenw k'a faamuya ko Mali état république a tulo bɛ nin na Karim Keita ko ni an ka sorasiw fagara k'ale n'olu ma se ka na n'a su ye
au moins olu be ta selanga surasu suka Assimi te ka ta selanga surasu suka ne ni video kora la body ni ya bosa ba fo se ku tongare faso de njugu de anya ni kele ka anya ni fo ibeka ma de garonte te ke mali ko kura blingui an bora ka ibeka kele ko avion cloué au sol kanga surasu be ka sa bi surasi yake be ka sa Assimi klela madli ka sa mali présidentiel klela surasi mu sara Assimi klela mali présidentiel ka sara klela et puis ota bané de tellement anye ibeka kele et Kader Maïga bora ko ibeka kanga démissionner di ko parce que coup de sera anga jango fana la mais parce que solution mi be wallahi ça fait des jours et des jours des mois que personnellement ne bin sigi kan mizi quelle est la solution pour le Mali on peut discuter je ne suis jamais mis en tête que réellement la solution c'est que Ibeka Kata. Mais aujourd'hui, je suis convaincu à 100%. La meilleure solution, Ibeka Mali Ibeka Kafo, bon, je démissionne. Akaka gouvernement, je fais une transition. N'est-ce pas autrement? On est d'accord, Ali Karim Nounouna. On est d'accord, non, ça c'est là. Parce que Karim est Mali pour le machine. Abela jere ni kuma meya journaliste Kassim Traoré de ni débat ke be kumbe kuma mais bi ko mo kana kuma parce ale clé Assimi clé ka jugu ka teme Ibeka clé kan bi anya Ibeka kele bi avion be Mali bulu muna antetanga sorasu suta kananui muna wali muso ka kalo kononton de umbe sa aw de sigira aw de ko ka be sorasu fe ka be transition ko ka be sorasu fe abe okuma be sorasi qualité jumɛn de fɛ sorasi minnu be fɛngɛ minnu a kɛnte ka armée malienne soutenir n'aw bɛ ka armée malienne soutenir aw viromani jumɛn be mun ko an ka ko ka fɛɛrɛ kɛ ko Mali sorasiw su kana u si tɛ ka kuma kan mais Ibeka kile la ni mɔgɔ kelen ninnu ni anw de kɛlɛ kɛ k'an ka sorasiw su bɛ ka don kungo kɔnɔ yan fan fɛ ko ka na n'u su ye n y'a video bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen ye Ibusi sigilen don Karim Keita sigilen don journaliste Kassim Traoré sigilen don Kader Maïga sigilen don an bɛɛ de kun bɛ ka kuma kanga surasu be ka sa ku shu be ka tunu ku somogo te ku shu ye bi feme ka ke mu ka jugu no ye o dabara ba kele munu ye Karim Keita jalaki olu be u geli ke pion no ye Kassim Traoré ni Ibusi ye Abdelkader Maïga ba ka position nga bunya balika parce que u yale kele di sinon mo te surasu fe ka Abdelkader Maïga bo mais respect à Kader Maïga au vidéo munu be e bubu Mabel Jawara e ko kebe sorasu fe sorasu sale flé ni de awa terro de flé ka tout filmer ou be ka Mali image de nogota ou be ka ira de ou be ku image ko encore kandi aw ka décès katanga sorasu suta kananu ye ali siternbolaw sale pour que su kana olu wula ka kele de ke aw desera halanga mogo su ka tuta aw tese ko ke bli Mali kono aw ko be ka Mali sécuriser aw ka sécuriser aw ka fanga mu de nyawi ayan kuma shuru ne segu togarate kuma kun fɛ dɛ anye Ibeka kɛlɛ ko min na mɔgɔ de sara kan wula ko changement ka kɛ o changement n'o ma kɛ n'an ɲa makun billahi su ta to anw da an bɛ ka halala kɛlɛ de kɛ bɔ ɲamaden ta faamu billahi talahi ne ye preuve yira u la Kassim Traoré de ka i plaignre ko pourquoi kan ka sɔrɔsiw su tɛ na aw bɛɛ y'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn bubu Mabel tulo bɛ na dɛ aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn voilà a bɛɛ filɛ ɲɛkɔrɔ maliyɛnw an ye ni kɛlɛ kɛ kunu maintenant segira ka bi b'a fɔ k'an ye terror di ka sɔrɔ an kun bɛ ko sɔrɔsi kelen de nɔfɛ kɛlɛ kɛ kunu dɛ bon sɔrɔsi jugu n'i b'a ɲini o Assimi Goïta de Assimi tɛ sɔrɔsi ye sɔrɔsi a tɛ sɔrɔsi jugu tɛ tɛmɛ Assimi kan hali Ibeka ka fisa ni Assimi hali Ibeka dakɔnɔ ji a ka fisa ni Assimi Goïta ye bi billahi taala Ibeka su ka fisa ni Assimi ɲɛnama ye bi n b'a fɔ n ko Ibeka fɛ dɛ mais Ibeka ka fisa ni Ibeka ka tan ka fisa ni Assimi ye au moins n'an ka sɔrɔsiw sara Ibeka Karim Keita ko k'u bɛ taa u b'an ka sɔrɔsiw su yɔrɔ ɲini hali n'u ma se ka na n'a su ye u bɛ taa seliw su ka Karim y'a fɔ mais an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa de Mali an ka sɔrɔsi hakɛ ne y'a image ye ne kasira de an ka sɔrɔsiw su bɔlen bɛ billahi talahi n'i y'a ye i bɛ kasi de an b'aw fara la tuguni u bɛ ka to k'olu bɛ taa wari di jeunes fo ka taga terror bila ɲɔgɔn na nin ye manamanakan ye sa donc Mali an bɔra ka nin video de yira la Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye k'a fɔ an na Assimi Goïta solution tɛ Assimi tɛ se bi a tɛ se sini ni kuranɛ cɛ a tɛ se
wallahi mɔgɔ bɛ ka surasi hakɛ bɛ ka sabi ne kɛni ne bɛ wele bila surasi ɲɛmɔgɔw ma l'histoire va vous juger général Keba Sangare ninnu ni ministre délégué Jara aw bɛɛ sigilen a bɛ ka k'aw ɲɛna walidenw de bɛ ka sa ko sɛ o de kosɔn a bɛ fɔ fanga ye fɛn dɔ de ni fanga ye erreur dɔ kɛ a bɛ se ka taa ni hadamaden caman ni y'a fɛ o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi 2022 anw ye ni terror kɛlɛ k'u ban aw nana kɛ mamana kɛlɛ de Bamakɔ kɔnɔ place ko kɛlɛ muso ko kɛlɛ a tɛ nin sa Ala ka tiɲɛ bange an ka soutien b'an ka armée malienne ye minnu bɛ dabarabaya la anw de bɛ sɔrɔsiw fɛ sɔrɔsiw salen filɛ a t'a fɔ ko sɔrɔsiw su kana escroc ninnu aw k'an bɛn